kɛ ka tigɛ cɛ k'a dogo so kɔnɔ u ye tigɛ dɔw walo dɔw ɲɛnama don dɔw ɲuman don dɔw walolen don n'i y'o fara ɲɔgɔn kan n'i y'o ɲimi o den bi kɛ den ɲugu di n'a bangera dɔrɔn a bi kɛ nso di a y'a kɔlɔsi na maa min b'a sɔnni fara tigɛ n'a ɲi ye a bi maa si dɔgɔya maa min b'a tɛgɛ kɔkana kin a tɛgɛ kuru kin a tigi bi sa mɔnɛ a y'a kɔlɔsi sufɛ kulɔrɔ bɔ k'i kulɔrɔ bɔ sufɛ walima n'i kɛlen k'o bɔ kalama min b'i bolo k'i kulɔrɔ bɔ o tɔ k'i ɲirɔ bɔ n'o ye e tulo bɛ don i dahirimɛ yɔrɔ mɛ a si tɛ latigɛ i ma a y'a kɔlɔsi in na o tuma an bɛ sɔgɔnbaw tugu o la Seko Amadu Baningo Amadu ka téléphone numéro d'aw ma 66 57 41 12 79 19 99 41 ka aw baro Seko ani manifiya tun bɛ Seko Amadu Baningo naam an ɲɛ b'a la gɛlɛya caman b'a hadamaden a sababu bɔ hadamaden yɛrɛ i ni ce o tuma na a ye ɲininka a ko gɛlɛya caman bɛ hadamaden kan gɛlɛya ninnu ka sabu bi bɔ mun nɔ o sabu ye ɲuman ye hadamaden ka nafolo ko a bɛ siri fɛn minnu na o ye dakan ye maa bɛ maaya yɛrɛ kɛ waati min kɔnɔ waati 2 de don hadamaden ka jɛrɔbɔ bɛɛ waati 2 pe saba tɛ dɛ wa san tɛ semaine tɛ o waati 2 min filɛ i ka hɛrɛ b'o kɔnɔ i ka bɔnɔ b'o kɔnɔ wa i ka jɛrɔbɔ sɔrɔla o kɔnɔ wa i ka jɛ laban b'o de kɔnɔ waati 2 pe o waati fɔlɔ n'i ma da o la o waati kelen ye tilefɛla ye o waati 2nan o ye sufɛla ye adamaden bi taa ne kɔnɔ su ni tile fo bi taa kɛ semaine ye ka t'o laban san 1 fo ka t'o laban san 180 ala ka si d'an ma o tuma na ala k'o la wa zanbu ala zanbi ka jurumu fara jurumu kan ni maa min y'o kɛ kaba gɛrɛsɛgɛ tɛ ɲɛ bilen ka jurumu fara jurumu kan kosɛbɛ ka jurumu fara jurumu kan e ye ala kuta ala ma yafa i ma fɔlɔ i tilara ka ala wɛrɛ kuta n'i bi fɛn min sɔrɔ hali n'a caman bi sɔrɔ miliyari ye o bɛ taa sawo barika ti don la bilen maabala gosi o bɛ adamaden ka gɛlɛya juguya maabaw kungo mana fɔ yɔrɔ min i b'i da don yɔrɔ juguman la n'u ko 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 karisa ye maaba ye nka ɲɛ t'a la ale bɛ nin kɛ dɛ jɛnɛyakɛla dɔ u b'a fɔ a fɔra dɛ maa min y'o kɛ kaban ala b'i gɛrɛsɛgɛ fura ka bɔ yen e bɛ t'o faamuyaya la o tuma adamaden darɔnenkun ala y'a da ye a bɛ nafa min se ma o ye kalimatu sadatu ye n'i t'o fɔ n'a ye fɔ maaw kɔfɛ kuma ka ban i mago sara fɛn min bɛ gɛlɛya juguya adamaden yɛrɛ ni b'a la o ye kelen ye min bɛ gɛlɛya juguya maa kan ko gɛlɛya ti ban hadamaden cɛ e bɛ dumuni kɛ muso kunkolo la cɛ 100 sigi o 100 sigi i b'a sɔrɔ cɛ 90 ka gɛlɛya o bɛ furu la cɛ 90 ka gɛlɛya bɛ furu la cɛ gana b'a ka so bari ye ala tɛ se k'a jɛ mɛ n'a ye furu kɛ ka ban a bɛ hɛrɛ ba sɔrɔ fo ka yɔrɔw jɔ o tuma cɛ ka hɛrɛ o bɛ muso kunkolo la musow bɛ yen n'i ka furu kɛta bɛnn'o ma o tuma i ka hɛrɛ banna futinɛ bɛ nafolo ban tere bɛ adamaden fana la tere bɛ nafolo ban sunɔgɔkan dɔw bɛ yen n'o donna du kɔnɔ hɛrɛ banna ɲininkali dɔ bɛ yan tereko in ye tiɲɛ yɛrɛ de tereko ye wulibali ye n'i ma da o la maa min sen datugula pewu ko wo foyi t'a dugu ma ni furumuso bɛnn'o ma kaban e bɛ bana dilan da e ti kɛnɛya fɛn o fɛn m'a sɔrɔ hali ni miliyari don a bɛ don bana la ni furucɛ sen dalen don muso yɛrɛ b'o cogo kelen na aw ti foyi sɔrɔ bilen muso bunzima b'o cogo la ni bunzi bɛ muso la a bɛ dun mara o tɔgɔ de bɛ fɔ aw ka du la hali n'i y'a sɔrɔ e ye miliyardɛri ye a bɛ fɔ de ko an bɛ janw ka so cɛ tɔgɔ ti fɔ donc tere ye tiɲɛ i y'a yira k'a fɔ dɔw bɛ yen n'olu fɛn min cogoya dɔ la olu furucɛw n'olu furumuso u bɛ bana kan kosɛbɛ mais est-ce que o ko bɛ se ka dilan aw bɛ dilan fura b'o la yiri saba b'o la ni maa o maa y'o yiri saba sɔrɔ k'a nasi karo k'i ko na ye pewu o y'o bannen ye muso dɔ bɛ yen ni cɛ dɔ bɛ yen muso 2 bɛ baara k'i ye i gɛrɛsɛgɛ la mɛ n'i y'a kɛ 3 dɔrɔn nafolo b'i ban cɛ dɔ bɛ yen muso 1 bɛ baara k'i ye i gɛrɛsɛgɛ la mɛ n'i y'a kɛ 2 nafolo b'i ban n'i y'a kɛ 4 nafolo fana ban mɛ cɛ dɔ bɛ yen o gɛrɛsɛgɛ ti sɔn f'i k'a kɛ 4 a fanda bɛ muso 4 ta ala bɛ fataw k'a ye ten wa ni e t'a dɔn e ye min ye o la ne y'o ta nafolo b'i ba ten cɛ dɔw bɛ yen a filɛ o tulo b'an na a ye muso 2nan furu yɔrɔ min na hɛrɛ tun b'a bolo mɛ hɛrɛ da jiginna ka taa ten hɛrɛ bɛ ban pewu ladilan cogo b'o fana la yiri dɔ b'o la ko kungo manani n'o dilanna dɔrɔn i b'a ye i b'i yɛrɛ sɔrɔ i bɛ segin i nɔ la n'o tɛ dɔw bɛ yen n'i ye muso furu ka ban o bɛ gɛn ka bɔ baarada la o fana ye tere dɔ ye n'o ma dilan a kuma a tɛ ɲa ala ye fɛn o fɛn na latigɛ la a ye laɲini ɲuman k'a la ni latigɛ jugu bolili kan n'i ye laɲini ɲuman kɛ dɔrɔn ala b'o wuli ka bɔ yen ɔ mɛ n'i y'i sigi ne ye n da di ala ma ala tɛ bɛɛ ka wele k'a mɛn koyi pereda bɛ bɛɛ ka telefɔni ta de a bɔ cogo min na ala b'o cogo la dɔw b'u ta kɛ ne bɛ n seli ka si ne kɔni bɛ si ɲɛna o ne bɛ nafila seli ne ye n da di ala ma ne lemaniɲana ayi ala mago tɛ bɛɛ la dɛ
ala tulo bɛ minnu na olu bɛ gɛrɛw la i k'a d'u bɔ n'o tɛ i den bɛɛ furubali b'i bolo k'e bɛ seli kasi e bɛ seli kasi ne ba i kɔni i bɛ si ɲɛna mais ala t'i bɛɛ lamɛn dɛ ala sɔsɔ jɛnɛya ani maa jigitigɛ ani maa labɛsi maabaw dɔgɔyali ani maa buruja a kɔfɛ o kuma ani ka nkalon da maaw la o kɔfɛ ani ka maaw da hirimɛ cɛ ala bɛ hɛrɛ bɛɛ da sɔgɔ ye i b'i da jo kuma in o kuma na min bɛ hɛrɛ dɔgɔya jɔn bolo nin de don i tun ye ɲininka o la yanni an ka don sugu la. karamɔgɔ tɛmɛnen naamu bɛɛ b'i dɔn ni baara min diɲɛ kɔnɔ ani kɔnɔ afiriki diɲɛ bɛɛ n'i ye sogokan fɔ ni sogokan fɔra bɛɛ hakili bɛ jigin Sɛki Amadu. kosɛbɛ Sɛki Amadu fo. wala a ka di i k'i da don sogo dɔ la kɔrɔ f'an ye. alihamudulilayi n bɛ se sogo min ma an b'a hakɛ to ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɛ kuma ninnu na a ma nɔgɔn an bɛ ka kuma sisan an bɛ ka taama mɔgɔ dɔ sigilen kan kana dimi dɔ bɛ Sɛki Amadu yɛrɛ la yan ne ye n da fura bɔ dɔ bɛ n yɛrɛ la nka n ye n da fura bɔ nka i yɛrɛ ta n'i gɛrɛ la o tɛna fura bɔ o ka fisa o tuma na maa n'i sukora tuma min k'i ye fali wotoro ye wali sukora fali la o y'i ka sa gɛrɛsɛgɛ jɛlen ye saraka b'o mɛ yiri b'a la i b'a ko n'o tɛ fali wotoro o ye sa gɛrɛsɛgɛ cɛlen i bɛ dusu kasi kojugu n'i sukora sogobilen la o ye fana ye dusukasi ye o y'i ka sa gɛrɛsɛgɛ cɛlen ye saraka b'a la yiri fana b'a la e hakili la an ye dɔnni kɔni d'u ma o nka an tɛ ninnu to kundo la ayi dɔnni ka bon kojugu n'a ye dɔnni bonya dɔrɔn a bɛ ɲɛ maliyɛn kɛra sisan olu ti wuli ka dɔnni sɛgɛrɛ telefɔni dɔrɔn n ka fɛn bɛɛ fɔ ɲɛna telefɔni la a bɛɛ tɛ se ka fɔ dɛ e bɛ gɛrɛ de gɛrɛ a kana ɲɔgɔn ye o tuma na ni maa min sukora fali wotoro la i ye dusukasi ye i ye tɔɔrɔ ye n'i ma kunnajɛ i na bila ɲɛji kɔnɔ fura foyi t'o la n'i sukora sogobilen la n'i ma jɛngɛ i na bila ɲɛji kɔnɔ fura foyi tɛ o la n'i ye sirababilen ye ko bilezɛriw bɛ ka sirababilen siyan i na accident sɔrɔ fura tɛ o la ni maa min sukora suruku la o ye gɛrɛsɛgɛ ye n'i sukora suruku la o ye gɛrɛsɛgɛ ye suruku kun ye mɔgɔ min ye ale ye awa fɛn ye ale tun b'a balimaw minɛ k'u don furu la n'o y'a balimamusow ye min ka nafolo ma ban a b'a minɛ a b'a di dɔ wɛrɛ ma ala ye suruku halaki k'a kɛ cɛ ni muso tɛ suruku